Perdón, mi burro, ya, sigue. Allah llegue.
Madrone,
Gracias.
Tiga phone ini cuma lumayan tiga.
Paulina. Mami muna controlanda, manjini wajulu, imuna controlanda, na yakuma te bolile. Boli Paulina, boli ibu Paulina le. Sini banyak boleh, ay benula. Boleh jabu bulan ini Paulina, jadi controlanda. Boli Paulina, boli ibu Paulina. Boleh Paulina, imuna Paulina. Mami muna controlanda, jadi yakuma te bolile. Saya boleh Paulina, boli ibu Paulina, Paulina. Imuna controlanda, non verità volete le. Lora ali fole. Ne tegole mangaye. Do sobalde, salfuto lande. Aya so zan flake ane wolo kire ale matugula ale maton la fale kababu makoka semana soro ya shwina abe hali ni infantry kala kilia akozidi ale ndari ya kulatila kilia tuno mba ya batarida semana yantamele aya kozike kasema to la ndio mbarikada do buyala karamala kiriaje furuno dora so zankere ali wolo kiri ana bana soro ko dima o ko be tumuni atoye so zankere ko go di ya plot tebelima so zankere ay tere duma folida amana tele Memele kuba sunya suya kada kona kuroka ba mu wake cha dauda abarika okay ame dozo bana defo kasoma bana defo an balakaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni aw tɛ an tɛ kɛnɛ nin sɔrɔ n'i y'a ye an sera yan an mana yɛrɛ yira la dɔn tɛ aw na aw tɛ fɛn dɔn mais aw nana kanu de kama semana bayaro aw n'a bɛ bulu kelen a bɛ san 5 6 bɔ a y'an kanu kojugu an ka tulonkɛ o tulonkɛ a bɛ bɔ yan ka taga tulonkɛ ni bolo da la ne taara voyage la n nana n banana n ye semaine kelen kɛ bana la hali bi banabagatɔ de wulila ka na yan n ma se ka kungo sɔrɔ sonsan min filɛ nin ne bɛ se k'a fɔ n nana fo gɔnifɔlɔ bɛ n dɔn ne bɛ taga kɛnɛ kan a bɛ ne ni kutu de cɛ ne tɛ sogo ɲɔgɔnna di gɔnifɔlɔ ma ne bɛ kutu de di mais ala de ye nin datigɛ bi kalandenw de ni faga ka na donc an ka président yɛrɛ bɛ yan an ka groupe président an na téléphone su in na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ donso den n'a ba fo an bɛ soma den n'a ba fo kumakɛla minnu bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ ye i sen bɔ i kɔrɔkɔrɔ ka se yan an bɛ foli di bɛɛ ma su in na n'i y'a ye yan an nana i y'a kanu ma ni mɔgɔ y'i kanu jagoya don i fana ka tagama nɔfɛ ne delila ka bɔ bamakɔ ka na an fɛ yan mais su in na fana ye fɔliko fɔ an kɔnɔkɔrɔ ka na donc an bɛ foli di jama bɛɛ lajɛlen ma ala ka foli wuli hɛrɛ la n bɛ bɔ kuma na yan. Aya barika. Voilà, avec mes collègues. C'est les gars sont Zambia. Dilwa
bolo kule ayu tumudo dalo ye silibare Sidibe silibama ni wadi Soma ganyo lombo jadi majafa Soma ganyo lombo baba majafa bengoro Kuma ya jamba bolo kule ayu ora dalo silibare Awama imu jamba, luma mana dini wadu, imu belai jadi jem, umaya jamba berobole, imu sumu tu jalo. Kemudian dia, imu mengune, umaya jamba berobole, imu sumu tu jalo.
jira nun kan mulo wasulu abe wala mata mala ya zama dula di na lefa ngandena wasulu ndomna ta ba ala la ya kan jiri bura dudu sema jina ala ba de ta buro bodo ni ali so ma ba so ma ha wa ya buro da ina so ma ja ya ba mo da so ma ja ma ja faka usadi baga usadi ya duga usadi yisemana yani miate ne ko ni mamengoro lo me kemi wulala kunango nuna nyonye sayanke tabararo wolo ke kuma janja frantiki ke chamme ke kuntu manjam wolo kabaji ba kuyadai sekuba yedo tuba saya ne tre jafre tigido amasadi le jafre min tale jubera ka ta frego braro ni o jafre konde nasira wuro mama iba sura sigina en ngotari ale no ne so bayala semana ko jantrawri tama sawla ne wala tamba inisu nitte bakoro siana ni saya magoy be malo jito mala ala tagale jito ro yulule ya de ke moya ke sumari ya ke itasi loya ni ma fenda ya nga kan kimai ni ga ko sabe ulule fongila ba dugu ma tagaido kabla ma tagaido jamana ma tagaido ngo anya fe kinyi ni ga ilambe ni togo ni jamuna ya ba ni fare ma ka yara jamundo do je ka da lambero muso ko bra ba di ma ke ni ya fursa ro ya jugule mai Traore Togomaro grum benim fen sabale ma fatone musukili atone lagalaga to uye wala timfu kana timfu amana semana ya mfu amato te fu fana anale horon ne ko funu geni dusumai ba ke mani wulule ile do mo do toro no de bira ke wulu dugu mi do dugu ben go ya be perga bla te ga ba denyi me perga bla semana ya ku do go gai me perga bla problem koy ke perga bla fajala dum ya koy semana bi semua menjaga semua inandiale na ni samuko takelini mangro nyusu namun doa awalama aja kira komari bi kulala nangojeya emana jabali dame kabiye mama biya majinali bi wasulu alindo yolo tukulo bemro wala mangie to mari ba kita bro bola
ma be kilo ko bra do ga ja be fa janyo se mo na baro da bole Ita so sa. Pero no digan la toma esa ya. Abuya la le, toma la le. Ayu mo na la le ka mo na ma bole. Dila dila ka mo la. Ay toma lo la. Ay toma lo la. Abro dila toma ya. Kamera dua sana kusu. Traore. Ora de la piana. Laura ko ka fe kilo kumraro ka karfali lai ka banka pudlai. Ba do si kula me o te kuma no simrala na ko kanya mrala ko blu. Eru seli bara la ka kuma no ibara. Yeninga to dinge ke ga fa ko ri ke ki fa nyana ri fa juda ta galembesa. Cemani mi fana na loni ni grana sele ke podla fa ina manja mengoro no kontera ki sororo bebe inda Suliban ko mala ko fe Suliban daw funu ngeni min bulenga mse na tani te kuna fa mai ro ni fi namu mba anzu o jani muso nani sigi kabe brefo ko beni su o niye aile ka keneri ni kene sigira ko dogoni tari ko li ya keneri ni dogoni ni wule ni mo la mem ko wara dogoni bi wule boasi loro iti wule gundo wasolo ndawra kina la wule ka diale ale namu onna dumane jujiri kaba fafo kabafu kaile walenta lonin krana wara lonin simana tere kaile faile be simana ya umra siga dana kalite macam bafe bangwan fo kabe wa tamblangon mbarakono kan jelu be bakle zoro ko almanteru be bakle zoro mon vola ika ba temple ida abo anga bakle wene buleya alimentaire aga bagle mfle na mago be mina dawra ko ni mago mina ala ma dugu manja ka kay ko ni ala ye dugu nyuma ngbe ki ka soro yi mi ma ka kili ko foye ko ni min gari hagli fe ki ko foye ko ni ala sego min ko be kori ala sego do so dina basa ba Degol. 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 Tolondri nale ni donso ya sinyina urodi ko ka di donso ma ka ka kenyama uru tande ni aide ai anya bulogore fem ai ne wala samedi do ne wala jumaro ni nya ele kono sa ai ni dugumi yede la ka ke ka do tla wo ita ke de ka nyimi wala o donso ita bulole de nyama ngala ta ko te euro wala Dawda Degoli a kanubaga dɔ tun bɛ direct la a ye Degoli fasala mɛnni min kɛ k'e fasa min da a la n'o ye Tijani Sagare ye a ye weleli kɛ a ko nin sɛbɛnni tɛ mɛ sɛbɛnni natɔ k'a y'i jansa sogo kuturulen na Degoli jansa don k'a d'i ma Dawuda Sidibe
ine ko sadugu ani basidugu soso sima ne len sima nguruna taro ane kaba nguruna taro ke fo ke barkada sibe namo
Iba
te fangola ay bala boli ke dala lo be ko la mana ta ya ba ma fana ni so mo sama tiki himba a wiya du ya ale no ma ba do ya le ya so ma ba so ma do ya le fa lo e ke so ma ke yo amala ba ba ko ji ke na fele lo ko so ma ya ba ko de la so ma ja le sidibe la ma yo yo na do ifuru abiye ni moya mi da ya jabere do na do le jabere da la jabere na do ifuru de le wole kuma da la ya buri kwa kana ba ya la ado ye ta tubo ya la mi le yi bo la ni tu ka ke me ya bura no le mo sa de ya ka ke me ya bu le we le ya kimbi sira yo di la mo do ya le ba ka tu ne ya le ka do da lu la we ko ya la ba ke me ya no de la le te wa wa si ni no le baro so le sa ma le ko jo mingo chama ya ya la ko la ba ya ko la du du la ba ko ki la du du àwọn ọmọdé yọ yẹn ló lọ bẹ àwọn ọmọdé yà fún mi wọn lè jẹ àdìlá lè jara lè jẹ àwọn yẹn dùn yà nínú bọlọ kẹ ní àpò ìjọba fún mi jẹmọ sàn wà mo má fẹ kí yóò kó mọdà lọ àyè kí bá lọ mí lọ kẹyìn ọdún náà dábìlẹ lọ ẹni ká fọwọ́ wúlò àti ẹni bọ́ yà lọ. I'm your brother, Mr. Brother. Ba siga te bola logo ni nani ngiri wuro le te fa ke bro ngala na de sere sura ro mala ni su loni na de loni na ini su abe yabi fa ko ni ba de sama kara fe do maka kono kwa fendo no me we ora na we nya ga de ga no de pombo ba de me de ke lo be fe fe yesu ku ko su no be ade ni da ba de ni su fa de ni su olo de ni su fanga nya dugula ni kiri digi de ni di global ya kiri digi de ni 20 fa e wuro le ka do so gara wala na fo be aro nga foro la wuli semana nga na fa do ida boya kwa bawo kono de mi ye kono de mi krisi kono do vi me ni ma karanji ma ka mi bi ka fra ngiri ma ka bo ka mi kono de mi te bana munyo ka la ko sama ku be dia ala no sama ku mi karfe da na lo le no fe ni su parce que suma ya ka to ye sekli barbara jiri ni da bo ina jika ko ma bo ibra mi fra de kongo bida yani tre semanari nta pido nda kunu ya tre semanari ulo ke kunu tre kotola no ndala karfa tra ya minta tra mindo tre diloma ko tu kana la kadi alhamdulillah rabbil alamin ay gange ala fo bi kala barkala fengele ne ko ro tre semanala o sia ko do beni me na yere ma be sia te kodla parce que ni donna dugu kɔnɔ i bɛ kuma saba la mais n'i ye hakili kan n'a fɔra ko dugu ni nɔgɔlen kojugu muso bɛ nɛni n'a fɔra ko tiɲɛ tɛ fɔla dugu ni dɔ kɛrɔba bɛ nɛni mais n'a fɔra ko ketekɛla dugu ni dɔ fuwariden de wolola i kan ka bɛɛ kun ti semana denmisɛnnin a ye janto semana rɔ semana tɛ ɲɛ n'a yɛrɛ ma baara kɛ ye tumuya taa masa bila taa masa baya masa dugu na masa kuro kondo no ya musa kali ya musa hiji taka musa sura taka bangali suba kami do to fambe kam bo to fambe ko ko uranga tamba fuwa no taka mani ni lengi sa bi ba ligi sa bi ba abe hagli sen nambre dumu ya ma jala ko sey na amine ka ti ka la men duruge jeni ka boko flate ma kwase kuro male bara makaye kunyu ko kele ligi sa bulu dumya ay ma manga ke huna ko kuma yo koro ibarin ko
dɔrɔn de tobi di ibiri sen la kɔrɔ dɔw la i tɛ foyi de la fɔ ɲɛgɛnɛ ji simana y'a kɛnɛ i dɔ bɛ fɔ lamɛtɛ kɛmani min na ba na ɲa de ma bɛn e dun ba n'i sigi a ma furu sonya a ma sute i ba n'i sigi a ma faden nu bɔ ɲɔgɔn dɔn i ba n'i sigi a ma balima bɔ ɲɔgɔn dɔn i ba n'i sigi semana ya ko semana tu tigɛ muso dɔ denw bange muso nalen ko ni ba mana fila kan dɛ an nana i ba tɔnɔlen nɔfɛ n'o tɛ suya ni karan na fɛlen danga di fɔlɔ kɔ yira de kɛ ni muso t'o rɔ bi ne mana se min na o bɛ kɔnɔ la o la i m'a ye ni donna wɛrɛ la i bɛ misi ye minnu ye bala o dalen ɲɔgɔn fɛ ni wɛrɛ saga sulu la saga minnu ye bala o dalen ɲɔgɔn fɛ mɛ adamaden min tin tɛ yɛrɛ rɔ a tin tɛ balimaya rɔ o de tɛ badenya fɛ ala le nɔ badenya nɔgɔya ye n'o tɛ kana kɛ sin kelen min fɛ kɛ balimaya de fɛ fa balimaya nalen hinɛ ale kan mɛ sin kelen min de nalen kɔngɔ kan k'i kɔrɔ yi lɔ k'i fa yi lɔ k'i fa filan nu lɔ k'i balima yi lɔ somakɛ yi tɔgɔmana sabali hakili ni sen fila ni da bi o matala la n'o tɛ soma ye ko kɛ ca ala kale bagale man ca a bɛ hakili se bɔlɔkɔrɔ fɛrɛ den ma bɔlɔkɔrɔ sigi saya le nɔ lumakɔnɔ ta fali kɔ subaga ta fɔ ɲɔgɔn n'i turu la kaburu la sa i b'a wa ka mɛ subaga yi kɔ mɔgɔ man ca tugun i m'a ye ne kɛ bele makari de a tɛ kununbugu a tɛ ŋɔni gɔdu mɛ a nɔ ye ni saya tɛ jamana y'a den maru sangare fana siri bɛ den maru sangare marama dɔgɔ kɛ saya n'a minɛ sangare bi ye jelikɛ kɛmɛ le yara la diɲɛ fɛ o ye parelen mɛ kurusi ta yi da kurusi de la jaraba na tɛmɛ den ye ne kɔfɛ semaru 2000 dɛmɛ kiri jama k'i jɔ rɔ jama k'i bolo ko ma n'o tɛ dɔ b'i duro kɛ jɔ de sago ma jo bɛ d'i ma k'a sɔrɔ dimi y'i kan jo na mun ɲɛ i ye i y'a fɛ ka n boloma la i ma i ni su namu o y'a sɔrɔ k'i k'i bolo la ŋɔni na ko de kuma caya tɔ tɛ dabaden ko ten ko ka semana fo ka semana ka bɛɛ fo ka bɛɛ fo ka cɛ fo ka muso fo n'i y'a ye an selen kɛnɛ kan yan su nɔ ko ŋɔni na diya ɲɛ tɛ de dugu la diya ɲɛ ani fa mɔgɔ in fa bana de musa somaya nɔ n'i ka nafolo min kɔnɔ k'a ye k'ale desawa dɔɔni dɔɔni ni denmisɛnninw bɛnna k'a le wele k'a i kana hali ni fɛn ta yi de filɛ k'an kana i lɔ o kɛnɛ kan k'a bɛ kankɛrɛ min da dugu ye somaya daminɛla bon na le ka bɔ bon na ka don dugu kɔnɔ ka bɔ dugu kɔnɔ ka don jamana kɔnɔ k'a ka hakili to rɔ somaya fana a wari i b'a la tuma min i b'a k'a dɔn i fa k'a dɔn i tɛɲɔgɔnw k'a dɔn i dɔgɔninw k'a dɔn i kɔrɔw k'a dɔn k'a bɛ min fɔ soma ye a ka denmisɛnnin ye yan k'a ka i dɔ ja a kana kɛ sebe de ye a ye kɛrɛfɛla naro na i kɔrɔla jalen k'a ka i dɔ ja ka kɛ mangoro na i bilen kɛ jigin so sigida kɛ ɲabɔ du fɛ n'i kɛra sebe ye somaya ye londoro i kɛ suru londoro i ka ja n'i kɛra mangoro ye mɔgɔ b'i minɛ bolo fila la k'a bɛ kankɛrɛ min da i ye o y'o ye a filanan a fɛn fɛn bɛ semaya k'an ye somaya la min bɛrɛ la min buguri la min kurunfili la min ji sigi la min yɛrɛ kundɔ kuma la jinɛ min fɛ min ye sɔli la k'a ye filɛ karamɔgɔ ye yan k'an k'an karamɔgɔ bonya k'an kɔrɔ bonya k'an dɔgɔnin bonya k'an baw bonya k'an ba sinamuso bonya n'o kɛra ko de bɛ barika don lɔɔni don n'o faamu ko hakili min y'a fɛ k'a fɔ semanaya denmisɛnw ɲɛna k'o de ye nin a ka to b'a ka salama ko n'o bɔra ye wasolon ko k'i fo
sɔrɔ n'a ka fɔli kɛ a diyalen bɛ ye kojugu ko wariko ta i tɛ wasolo mɛ n'a kɛra cogo cogo ka bɔ Bamakɔ ka na mobili de kurutɔ o katiri la wasolo ko 5000 bɛ bila Nkɔni mara kɔnɔ o bilela Nkɔni mara kɔnɔ o tɛmɛlen kɔ ne Musa Kuyate 3000 bɛ sɔrɔ k'o di ne ma o tɛmɛlen kɔfɛ jigiya bulon 2000 bɛ yan k'o di ma a ka to b'a kan voilà o b'a kɛ baro. Don't do all the things. Thank you, Musa Kuyate, Amnesty International. Mari Magalu, Mari. Ya wadu na ando black on angala da. Boleh. Saya buat mana wari po ta ada problem. Tiga barang. Nanti. Berapa barang? Kalau juga biar mungkin. Mana aja, bagi mah.
malila madina le kan to ya drama wone ko ma ja do ko ye ayo ko ba ro ando Sabah jadi belum lagi mengalah. Siapa yang bahala lah yang berapa dulu. Abri juga lagi berapa kan terus ini lagi. Macam ni mana jelas saya kan tak boleh mengalah. Awal dulu ni hari ni mau mengalah. Jangan boleh apa yang apa. Macam ni waktu tu. Kalau ni lala yang apa. Macam ni waktu tu. Pandang baru yang apa. Sumai wololoro muru ni janto duro kabonyi ni duama kana se semana che burama
mai ni mo kai de ya ni turu masawano no we no kuro la ton semana ya kajal ni fakera loni na ri do jalale ka to ko ibala no da be fo ko ni pama nya no ta ko loni en ya luma anu ma ko ibala sunno alale to ko dai ka to no ro ida na ya kajal ne no ko baja ne na fo suma demseni ye ngone ya ko to no le ma no da ne ala dali ya de ne no mbulo la de ka baka si awurula ni kemani wurura sambi saba sansaba togo tila jamu tila e ba togo malaika ya dugu togo malaika imam muso yumanta ima de nyuma soro bulo masi aya karela ibere salo mi no dugulo sini kongola ma foi dem ni dugu mo ko kondera baja ni dugu mo ko kondera ifana be konde me ni sara fe mo ba dugu kemani da inisu ma e sanno fina ke bulu ke pre o jita sila dugu ma ma se sogol ba jume barale olo jume ni semana fajala no aidre kamla la nyoko makasro telephone intene ba isima france kra don ne ka nga nyoko ni ije to nyoko no ke fendo ina kwa nyoko kuna ba mo ko klenta belo me loni mana ka fare me fadi nya de dro suko e be mi don de canada ju tamare ni su ate kono suko le ba da lo ba o ala ibo aite nyoko mne oya nyoko makuru basulula kausa basulula kurunde oya nyoko makuru basulula demsanu a semana demsanu a kausa wara ka do ikani aja to nyoko do ali daro nyini nembe kele ni yara la fari bulu le do me abere fari bulu asia je aya asia je lo mi ko ajeli asia fa be kele woro be funu la be bana ko kana kai ni wonte ko min temba ay fa isi le bona ina to ko ini semana ya ke to ko soro semana ya kam mo kai kai la sabati kun magro mo le ni so arabu ya ifake kuna français ya ifake kuna ni afrique ifake tunu na wo mande tole ni nogoro ba je mun ke gele bole mandi tamu sawula ne wala tamba ngone nen tana jenya ye ka anya fe ki kono nya kilinga nya ka bandi bi lo andi bro banu le faye ka fo telephone kuno ka fo whatsapp ka ngo maru sangare le sale me karama sa sale ke krandi na ba me to abulo ole ni waslo ndawra do so ni suma ji jambaro ke fa karama wulo fa karama wulo fa karande wulo bayro dis durenda mi ye samara la sema karanda ne samara putisi no da putisi zoro Pajala hulu na saya tero daji mato aku do simana ya. Ano dimi bongo terido ya. Ka dimi bongo ni folayo. Ka dimi bongo dugulo. Ka tala ka dugu to kota ka fama ko simana fajala. Cakura ko kale tanya mo de di jo tadi jo musu di tadi ko horonge wulule ya de yere wulu ya de harala tari de. A wulule simana ya. A wulu ni pite sambi oro ni sansaba. Kama kana do flo. Ina sin cakulanya na pimbolana ina sin yeli dubaru na pimbolana ima ye musoro wolole ya kono wale la semana duba ta madu beni taku iti kono nya kelen nganya ngo ka dawrai ba su kule ne ba ma ni ba su ba de wai ta kelen ni da mo treti nori ida sele nyele deni libidima kawo baga kase dumro na kilogro la leoni me baga fako kelemana ita si duru lotre afalu ma dabara to la si suma mandi bulu de ko ma tenzu namu kabe semana chena musufu demzani maba zude na ba suma de na ba oy bole boy
yaro ko ki fo kosobe ka bari mali di asijili di ka teri di ka deno di ko ka baba fo daba fo ni ya ekena ni kaya ko sababu idi namu kai wolole ya ne kamoya kai tega foi a minha como fodo ni ngoro kona nyama to ro gore ambe kuma sana de abi abana fau to so de na ba semana chena muso dugu tigiu sugro kabu jasabi batan dawra kobo ble ya baragono ko pole ko fe kane musa jansa ba fla ko badi nere mo alimentaire bolu bakle camera tigiu bolu bakle diga blom bakle ita so ni ko ndugu jera dawra kabi sosini kaba karamogo yirika ka fai yininga sini sogoma dawra kama fiye ko dallo tiburo re kabi so sababu jobal la sini trawre ko barga abari ga ya kunya la jale la koino ne bi ta yefa bi wal fan ko jibri mo ko mo fi mo na bura dia lulu ai ye jai ko mi mo ko ma lo e ki dro bura dia ayo da ma ini mo abolita do do alimentaire ko pagale to dere de abolita do kana do
Masih kamu nama belum gambar. Jangan macam mana yang dulu saya pernah ini. Alim dua orang dua kono rawe yang boleh terani sanksi. Dasar mana yang boleh jawadi. Ayo coba kono rawa nggak ada dulu. Mayo malah mesti bulu-bulu. Mangroba, tu jadi tu mulu. Kono lo beli kini bilang mayo, kono mesti bulu-bulu. Selamat malam. Boleh tu lagi. Malam tu sih mabu. Macam-macam ni wajar lah, mana tu tu. Jangan kau jadi mabu. Nanti jawab apa boleh jawab apa ni lah. Mana yang jadi pun ada yang jadi. Siapa yang nak tu lagi ya, siapa tu yang jadi pula tu. Asyik juga ya, boleh jual lagi. Bagus saja ni. Jalan loko dulu, jalan kunama, jalan kunama, jalan kunama. Jalan ni mana jalan, jalan mana jalan ni. Mana tu mana hidup kelimpi. Muat jalan be, jalan be. Alanya baru ni kan. Mana hidup ini. Kuasa orang muat ini sunoro. Siribe. Jalan baru jalan. Kamu boleh apa mana boleh yang bu. Mereka yang bu boleh apa. Jamana juga tak pernah lewat dulu. Apa benda ini beri maju nak selalu. Almi sudah beri malu. Kamu mau yang musuh le dengan kelimpi. Kamu malu tu boleh keluari. Apa dia yang punya halau yang maju lewat dulu. Kulo jadi ni main kanan ni. Ada kau uri kita pun kamu. Wabil. Sama macam mana je, kerana dia nak jual macam mana, kita nak jual ke. Muka macam ni yang muka hari ni. Dia belum ada baru dah buat. Kalau belum macam mari. Sini lah. Jadi dia bola ramah, mesti dia bola ramah. Kalau mau bangsa, baru muka dia bola tomat kita. Ibu sama kita malu malu tu lihat betul orang yang muka. Dia muka betul orang ini mesti dia lah orang ini. Sini muka orang mana? Ya tu muka betul orang bangsa. Kata dia orang yang muka betul mana? Ini dia punya kita lah orang tu bola lima kan sudah banyak lah. Ada mana tu Islam dia balu ni. Siribe. Tahu kau sulit beli siapa aja nama dia. Jadi syukur tak kita kau mai fak kemana kasar lo ni tidak. Boleh cuma di jalan sih. Apa kau? Turun itu anggel itu mandre doni. Ningon fola betu intaro kaca yang baru sangre na foto mana mina. Ulu isi takal nona keite mano te ibera tanya do mai bela pi. Ipo bini bola sumaya rodro sumaya beli cela. Ule no abule ya. Parce que te ora foto ane ke lo noni nei di jonte. Silencio. Kifo ke akana ilifu.
ala kila sallallahu alaihi wasallam ko fabara ro sondo fana ye faso de ɲumanya dɔ de mɛ k'a tɛ kɛ kɛya kɔ n'i ma kɛ kɛ i tɛ sɔn i fabara ro ba ko bɛɛ kɔ bɛɛ de tɛ tu la kɔrɔ i fabara an k'i fo i baara i baara kɔ i dɔ ja han bulo n'a kana kuma jigin dutigi bɛ hundankan ye den kɛmani de ko den kɛmani wololen n'a wolola ka kɛ to kɛmani ɲarɔ n'a ma kɛ kɛre dɔrɔn faso bɛɛ datɔ diɲɛ tɛ fɛn ni jinin dɔ ni kɔfɛ ni a man bon a man jan n'a kɛma nɔ kɛ dawuda yegu yan kɛta ko sabanan ni ma tigɛ a rɔ mɔgɔ tɛ lala bɛɛ la donso tolongwa kɛ bɛɛ dɛri wele nɔ a cɛ hali bɛɛ kɛ nafolo sɔrɔ a ma ɲa juguya kan tɛ dɛ i m'a ye den tɛ fa lɔntugu fa tɛ den lɔntugu kɔrɔ tɛ dɔgɔ lɔntugu dɔgɔ tɛ kɔrɔ lɔntugu bonya bɛ dɔgɔya la n ko de kɔrɔ ko bɛɛ kelen sɔrɔla yira e ka dɛmɛ n'o tɛ dɔ tun bɛ kɛ dumuni kɛla dɔ fɛ ni ala mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bonya wa mɔgɔ kan kɛ siya fɛn saba ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ i labalo la siya ŋo ɲɛ muso min ni ntɛnɛn tɛ a yi lɔn dɛ siya ɲɛ ye lɔnni min kunna i y'o lɔn ye lɔnni min kunna o ma tanga ni m'o tana ma tanga n'o tiɲɛna diɲɛ misirijugu bɛ wuli la Yesu nana kaba den ne no san kɔnɔntɔn k'a kɔrɔ san kɔnɔntɔn ma minɔgɔ ma kɔngɔ ma bin dugu ma wa da ma don na jitumu jɔ sama duma ale no karo wɔɔrɔ kɛ Kɔribari karo wɔɔrɔ a wolonwulanan na lu sɔrɔ a yɛrɛ ye Kɔribari laturu buguli la ale nɔ ne sɔn jɔnya la musa ko mɔgɔ tɛ i tɛ kɛ mɔgɔ ye jitumu jɔ mɔgɔ man ca ba san ɲa ma ɲi an mako bɛɛ yɔrɔ la Yesu ko Musa ko lasi mankan don Dawuda ko ni Ala ye bayaro ka san yɛlɛma ni yira an na an k'an sen ta ka bɔ jitumu ka don Semanaya an fa fila ninnu bɛ Semanaya an ba fila ninnu ye yan an kolon ye yan an karamɔgɔ ye yan ko lasiba ye bɛɛ lajɛlen fo bayaro ko k'i fo k'i bangebaga yi fo k'i kɔrɔ yi fo bayaro ko ka sɛgɛ k'i fo ale k'i sen don Semanaya an kɔni fɔ bolo fɔli yɛrɛ bolo ma ni a filanan de ale lasi k'a nɔ fɛn min ye Semanaya ko n'ale nisɔndiya wa a diyala ale ye a bɛɛ na ma Semanaya bɔlen ka caya ɲa ma a ye k'i dɔ ja hali fɔlɔ a kɛ dɔ fara nin kan ni bayaro ye wele bila jitumu a y'a kɔrɔkɛ wele ka ci fɔ a ye n'o ye jɔ Samakɛ a ko k'ale tɛ sira sɔrɔ mɛ k'a bɛ siya ni lasi ma ko lasi kini sen lɔ Semana ko ka Semana ɲabɔ siya badenya ni teriya ma o bolo ma sabu k'a bɛ ba 6 sɔrɔ a kɔrɔ in n'a fa yi kan dɔ ka bi an kɔni bara rɔ jigabulon maaw ko kɛ ba 1 da ye ma k'a ka jigi to ɲɔgɔn nɔ kameramani mɔgɔw ko kɛ ba 1 sɔrɔ k'a da i ma ko ka ba 1 minɛ k'a di Musa Kuyate ma Buguni Namara fama ko kɛ ba 1 di ma o 1000 o bɛɛ y'an kunyan sen dɔ ka bayaro jansa n'o ye jitumu bɛɛ jansa wali jitumu kan dɔ k'ale ye denmisɛnnin k'ale tɛ dɔɔnin nari dɛ
sabu imma ko mana kɛ fɛn min na i k'a fɔ ale ye k'ale b'a fɔ a kɔrɔkɛ ye n'o ye jitumu jɔsiri ale ni jɔsi cogo min na ne ye dɔ lɔn kɔrɔ o tiɲɛ i da sɔgɔ ni ko voilà i ka 6000 filɛ o nɔgɔyalen Controlar Chaga. Kai mago bɛ drola Chaga la k'a wale essence ko dɔ kai mago a la san drola Chaga. Vamos.
Ya yo boga fa nanu watu. Sabula digi ni sino boros male fa na di urazudu. Kalau beli lo ma kwaja boros male. Ni waga ya ka wadi na problem. Ya yo de sama male. Ya bala no so bi la le. Imagine no ngama fa bala kan da aja ndo foga ye. Ya mo ya sing ngan. Musa biade. Mane baru tiliya. Tɛ a dun ka sumaya cɛkɔrɔba ni su a ko ko ka juru falen dɛ bayi tɛ se Sakuya de kɔnɔfɔla kɛlen marasa fɔ ne kun ne bɛ marasa dɔn n mɔkɛw ka dɔnniya la a kan ko o y'o fɔ n b'a dɔn fajala ka dɔnniya la i y'a faamuya ne ma wara faga ne mɔkɛ ya wara faga ne ma cɛ faga ne mɔkɛ ya cɛ faga a fɔli kɛ Amuna we de jemi ulo na la we ne fa ulo ro ni la tire. Mana ja no biye ni be da ko yo fo ni. Ada wala mo e ki fa na wala fa. Ne fa na wala fa ne ma wala fa o te furi wa. Ami ga re ya. E mo ga ja ma la ko yo fa ni. Ne ga ma ga ko yo ni. Akuma be ya do. Ni ma sisi dɔ ja i tɛ mɛnɛ ɲin na ni ma sisi dɔ ja i tɛ ta sɔrɔ cɛkɔrɔba ni su ko juru ko le fo saka kunu ani forogolɛ kɛbaga nonde ni sugɛlɛla ma marasa dɔn ne ɲan t'a dɔn magala daga m'i bolo fo ni siana nonde nangolo k'a ta la sugɛ ni sumuso ni dabaritigi ni to furu dɔ dun ili kama ne ma muso ni mori tɔgɔ mɛnɛ ne wale ɲalala k'a di magana ma kanjaba numuga tɔgɔ mɛn wale ɲalala numuga de kan ma kanjaba de toro tigɛ yini ne ma mutaren dawura tɔgɔ mɛn falama de a barika torala ka di ne ma ko tɔgɔ sɔngɔ tɔgɔ makaranden ni nugu makaranden tɛ kelen ni siana ni saya ma ko i bɛ malo ba jito mala ala tɛgɛlen jito rɔ mɛ si la mara yɔrɔ tɛ kaburu fɛ di Farasa bɛ Musa ko Jalo wele farabana Hasan Jalo de toro tigɛ yini dɔnni ne yi tɔ farafinna yan Jalo yɔrɔ le nu marasa fɔ ale a ko yɔrɔ kɔ ne ma sama faga ma wara faga ma mali faga mɛ ni ma karabini san ɲani sa ta kɛ mali faga k'a di ma n bɛ lɔri fara a n'o karabini san mali bolo laban mali wɔɔrɔnan fagalen a ma mɛn k'a kun n'a kun di ne ma ko n k'a di segu ka ma mɔgɔ kalle yɛrɛ de la i tɛ kalle ala la dɛ i bɛ kalle yɛrɛ de la ba mɔgɔ si kelen yɛrɛ ma se kuntigi gbɛ kan cɛkɔrɔba yɛrɛ ma se nɔ gbɛ kan semana nɔ gbɛ de bɔ n'o tɛ sumaya tɛ an nalen kiri dɔ gbɛ a ka fɔ ko karisa la k'aw ta mɔgɔ ta y'a dugu dɔ de ni kɛrɛkɛ y'a an y'a fɛ k'o dɔn nɛgɛ kɛmɛ ni dɔ ko f'i ye ne nɔ semana bɔ a cɛyalen jɔnni na parce que adamaden ninnu balolen tɛ yan. Saya de nong mangke dia mina ke karya dia mina banyak masa ni ala terasi kaila. Anu cerita ke sini aku nong tuan ada tu kaila nengi na banyak masa. Sebab ya abad. Orang na fongo muka kini jaman ki juaru jaman ki bulu kuma. Jual terkelet sila. Cakap ni su. Apa ke koro ye ya? Kima jigi bayi wala si anna ga non dane bon mo fun gani la du abarga jere bara mai la sandini awadi o qur'ani sira fatigi bra ro balo ko ko ro loni do mo ko mancha jagura
cɛkura fajala salen ka sɔrɔ i tɛgɛma cɛkura donni farancɛ a tɛ tɛmɛ tile 13 kan visa y'a kun ni fa sara n'i ma sɔrɔ a sudon nɔ n'i nana a sugo la hali n'i ye 300 san ka fula ale di cɛkura ko k'o kɛ fajala su bila k'ale natɔ ko fajala feere ta de dɛ k'a den yara a den nana susu na semana cɛkura yɛlɛjuba mɔden cɛkura i tagama dɔɔni an ka juru sanse a bɛ fɔ e cɛ ne nɔ kɛ i yɛrɛ Zabuate ko cɛ ka marasa fɔ a kana marasa fɔ de a kan kogoyu fɔ ne ye cɛkura de ye siga tɛ n na n b'a dɔn hali sini n mɔkɛw ni n fɔ ka dɔnniya la wa tamakiya tɛ n yɛrɛ la n ma tigɛ n yɛrɛ la a fɔli kɛ e da sɔrɔ an ma siga i ma koyi i bɛ bogɛla ye tiɲɛla la dɔrɔn a sigala a bolo ma o mɛnɛ k'a ba sunbo ni ne sigali ma sabu ne ko n ko k'a bila cɛkura namu soma dɛ soma juru dɔ fɔ a kɔnɔ an k'o mɛn
ya ba ka bo bulu yoni mata mon la ka ko da tabi ya ni mu la ya mala ya le ya ka de mo ni da ya ma do ma du le la mo ni ma le ange ko la ni wa de ni ko ma ka ye bulu amena kuma boli hiro ni gele bai da wala kuma da kuma na de ta mo de wala kuma bulla kuma na de bulle ya burale bai ile be mo mo no ade gelo ni na ri ba bi branya ya aje wala je wala ya ni gelo mo mo no ade gelo no ri ba bi branya mo ade so ni ile ni ki tam no Kali le semana cekura di semana ya cekura fitini
ngoni fo ina ngoni mi fo sa ka be wa tambli ga bara kono sa sa kwati o mana sigi dana ina juru wuli marasa minni ka be fɛn dɔ sunya fa n'a kɔrɔ in n'a mɔkɛ fɔ sini k'a d'i ma i b'a dɔn o la k'a fɔ ko semana dɔɔni dugu ye ko ba kelen bɛ sɔrɔ k'a di ne ma ka ba kelen di tigabulon ma i la ba tan filɛ Tatigo ay telebuso soda. Ay son na ko ya ken son ka wa ken na sangana kena dum. Au kana ka je chawo so ni te na ula boro na boro te boro so kene. Ay son kana na ko le son de. No
de gudo. Bamana jago bawo mana te bamana bago bago mata. Nega ke bage fani ke be mage fani ke be ma gura ma fani ke fani. Abuna mali ma jala ke be fani ke fani le. Ayo mo ko bra do ya la. Yo for one. Pablo como Pablo na mayoro na libra bi data ya kondo ni ko Pablo mo ni bolu ko do gre ji mo do mo do da baro ka ba wo jo na le Pablo mo ta ji ni da lo mo la da baro ka ba wo da lo na le Pablo mo ya baro le da baro ka ba wo ale baro na le Pablo mo ta ji ni sabole mo ko la mo mo na le ale ja ja ko le mo mo wa tulu ja ko wa tra mo na la ai na la ye furu mo ma na la ai mamla ke ko men su bu ka ta fo abulu abulu ma ko wa ko ma ko li ye kaya ko ma do na fa wonde ko ma dik ma sare abulu Ibra kuna furu wazuru ndugu yati kono suwa yeye ulala na lewa no bibi abulu Ibra bri tubla kuna ina mabla bote kinile ina no wana mino kebe aloma aja do da boleh lewa fara ina baro dia lena du bana la baro dia le ngala ko ngoni ya klem bege aga wona yino go na manda bula jambe kanu le fo kiamu jambe do bage ma hori la so yino du fana kile kama chelu le ala fura mo do ma ko bani la fa ko mo bani kanye no mga subari mare mo de diabe de wiabe aranye baro me afena mani do yele kwa sabu yo mo do yisu no do yin abu sangale la bani bali baro ho dia le na abu ma sama mo le ko jomungo bola ni wadi fa angi bola ni bara mo ni gele mbete le ma dia wa ya pa de wadi tambole mo be fa be fa na be fango me go jina ye fa jina ye fa abunu ne go jina le fa ko manjo jina ne go jina le fa abunu ya suma ya jina le febo bile ma wule bile bwana na biya bi go mo de ke la suma na
Jebia dingo mode, babu ya tolo ma, ya babi dingo mode. Solo ni wajme nyala, iwe jeni ndonga ya, solo wajme lale, iwe lale baloga ya to. Abana marbile yuko mode, saya lagi dulu ni mawa, negi bulan nuadia, ojina libe. Musa kuyate, ele yakina lipebo. Jadi beta jadi menari jamba, ngogo jina lipebo. Jadi kanyo no, tapi budi moja, ngogo jina lipebo. Yate, boleh fakana ya borowari, sabula makana. Abol mamor tu ya borowari, ngogo sabula makana. Jadi be, boleh beli tu ya umma, tu makana buru. Maya mungu tu ya, ngogo jina lipebo. Nyambra mana sabula makana. Avole fonda moye tegunda baru dia lena akando talula nego jina le bauru nego jina le bemma me wala le muda boya de jina le bande ne wa de inisu na grilla ne kuma no ya le anale kana ido gwe simana ya ni nai kare kadi ya anko ala kali dia e ba ulu fadi wo na kene mali biri wo brai kumbeti ore la neka kuma no wa ko doni ka wulu ifa baraka ke fendi ifa bara bi makko ifa bara me ni ke no no mra no ko soro kene mai boy mine kana di ifa bara do man da lo ni ngono ya teke makiro ai ima ye président no wolole ka sama kuma jigi journaliste na ma yin ba nuko Mohamed Karafi ko munela ka punjana ko tutale da ko ni turu ida le fabra kibi kuma jigi ko tu wa tutale da e kumoro tale to ko mala ya le bujida e ke bagoro punjuni e dro yi kinyada to ya jumani ndigi so ino baraka do e o manya ka fa kila ka di fabra ilo sigi loni kuna ni bide malo misura kono toko san fendi di dia kono ibara baraka ibe toko sa ibara na fulo ibe toko sa me bara toko sa ne kausa na fulo toko sa ba na fulo ibara toko sa na fulo ba toko betuni fembe ke jamfala fi du no dali wulo boy jamfala me ire du fulo be la romini tu sa o toko ro inisu do ranya fekilo gwe namu comme ça Kouyaté waka jama fo kon yaay ajole kenani ga sarba balade baba deni ko ga folisima ali bayaro ko kifu bayaro eri bora kata e golke ka egoli plaka tranke ale yere bulo bongo ka nyo siale ka anga punda mimbe ya femi yai kumoria te fensuraro bamana te fensuraro sa Kouyaté ibe bangon foko gifu dawra ka joli ngon fo sindo doni maru ya kela nyama kite ka ko nyama mabena name kabe wa kansro basro koko bliango ni marago ko ka bakle ni nemo segmar temel yeni ale fade yene kabe bakle ni ma koni ayra ka jelbay kabe bakle noma abru koko ka mefu kanganji janinga koni yam fashay joko anin doni burigo ko ya fashay ngoni foy baka ngoni fo to
k'ale tɛ aburu gbansani dɛ ko fayala n'a ci dɔ fɔ ale ye kasa ko n'o faamu k'a bɛ jama silamɛ bɛɛ fo n'a donna min gasi la ko ka hakɛ to denmisɛnninya ye i dan sɔgɔ abu da barika e bɛ yan nɔ bani a ye bi yan nɔ e fa ka sayɛlɛma kɛrɛ ka ɲina a barika ye dalasi ba tan ka ba ɲɛnama di yan abu bɛɛ ka k'i fa ye tiɲɛ kuma tɛ dɛ sɛbɛkɛlaw denw de ko don ne fa tun kɛra zomasa ye ne yɛrɛ kɛra zomasa ye barika min tun y'i fa la n'o ma sɔrɔ yɛrɛ ni beretigiw tɛ fara ko ɲa tarawele cɛ bɛɛ le kurusi ɲɛko minɛ na n'i ye min ta kɔ kun y'a bolo o de b'o la o t'i la sɛbɛnna yan dɛ o nka n'i ye fɛn min ye suruku ka dibiya abudu o y'a den ye ni fɛn ye bila ko a b'o dun i ye sɔndasi ba kelen ma ba la ma burika ye ba jɔn da ni fila ye sanjɔn ani burijɔn ba de ye layidu ta ne a ko jelikɛ n b'i changer sɛbɛnna yan Jakarija Kuyate n b'i changer mais kalo wɔɔrɔ a ye ne ko kan dɔ ntɛgɛn to kan tile 15 y'a bolo o kalo wɔɔrɔ jaabi kɛlen jumɛn ye o kɛlen 2 millions ye k'a ci ma n bɛ mara nin den barika da Côte d'Ivoire a barika ye 1000 ka gafari awa barika da France a barika ye 1000 ka kɔyɔ zɔmana bilen barika da a barika ye 1000 nin bɛɛ de kɛlen subi ye mais k'a sababu ye semana ye a barika bonya na n ta ye yala n ye
muso kura fana dɛ a bɛ muso kura wele numana bɛ ko ye a yɔrɔ min na a bɛ muso kura wele cɛ muso kura b'i wa k'i si jan wɛlu lafɛ numana b'a mun ni fana na a b'a fɔ ko muso kura ne bara dilan muso kura b'i wa k'i filali n'o fana i ma jan wɛlu numana kɛ wala wɛrɛ a di la a b'a bolo bɛ mɔla wa ko dilo tama fana la i bɛ fɔli kɛ tama la yɔrɔ min na tama y'a fɔla ko ninnu ye ko dɛ Traoré. Fijila tuanala wole tablo no ma kamenyani bunyani nimbe kwa mkomori tile mitila kolara kare kanu mapantala pare mgodi le wala to man to matmandere ibra tamma kilo malumane kun ya betulo no yukuma ke bi mgobe lo na modi de la yoro nya de ma wala ro ma lo nya so bi mgobe lo na pantala sidibe ayo yoro ni ma babla magana idi bi ya ke la ro do la du la ni mala do la ba dana la ina mala ale mala do isu la do ko le obo jana yo do wure de bula ay bale ya ba da wure la wure de bula ajale filan jina pa ro ya le nandrande bisa ira ko ko ma de ga minge para da la wushi dire ani palate palate wala do ni do nade la ma ma ko ni aja lo fo ga ni ani nade nade ni bola ni wala se mo na ba yo ai ba ni mai ba ni la ani pejade aba jade ko lo to ni do ko ya ro aba ma ko ma ba ma ba ni ba ya ro ma ko juma ba na juma ma ni afro ma ja ba ro na ja wa ma ro ta ni da bola su ko ni ko mo ji na sa ma bi wala la ba ya ro ye li ba ni ba ye li ma ni ba ye li ma ba ma ni ma de se ma ga ya ke na wala Mawli kali mana sini jauh na baru semale selalu mana ni rumah malu macam dua orang sebenarnya ya apa ya ini nana ni dua orang ni semua kena kayak bayaro siapa yang udah tuh mah lingkelin tak bukan dua ya le lo melihat dia lingkelin nomor jangan boleh nyelesaikan lingkelin nomor aja lo melihat dia betul lingkelin nomor aja
Aí que de você não. Você não uli. Segere. Ame barika la ala ye kala kira ye kala sana babla di ima ye jeli den kole muni de diman ke jamanye me awu ya wonya te ko do bayaro ino bra loni na fo abina bina loni kando ona de nandra ni bisu na de bisu afọ ko alibayaro la tu sultan woro ko te bayaro alibayaro afọ ko tiye jigile Idrissa ma Ethiopie o alombali kumare non de false ani igre ni te bogoji de yani jibure loba jide berai o tigi yororo o bre yororo aliba Idrissa lole ne tulaye tiede folo min dila ma folo le mako alibayaro bien ni soute me so folo mi jigile o bayaro le di ni gra lole ne folo de semana ya ganga ndala ila traure bayaro nem anene kama saula ne wula kaba kusuru ni kasne sansele fabrique daga fabrique kita de bangu ko le no gwajo samolo baraka samolo krike kri kumba ani wole ya sisi ka wolo kambula kambuka wolo kamutana na wika wolo frakro bulo trawlela o denne tromani kake jandi o tromani kake ja wolo le gangrang bulu la ye gangrang rolo nam ni bora tamga ibe do gangrang ye dugu bisa bale ya petrawre no trawre a foto wili ma ko damle ya namo tomani to kuru sanfɛle ke baji karimɔnɔ ma ye ka manden tɔ ma gbɛ kana kita kuru fɛ donsoya bolo ma i n'a fɔ i mɔkɛ i nalen yan sigila donsoya bolo ma cogo min masa wula ni mɔden ne y'a fɛ ka kuma ye dɔɔni mɛ kuma bele gɛlɛya la na i bolo parce que jeli minnu ma ɲamakalaya kana fɔ wari sɔrɔla dɔ k'an na kasɛti lamɛn ka i n'a mɛn i fa la i n'a mɛn i ba la hali ni ma se kɛ n sɔn mɛ n ko ɲuman lɔ i na n ta min ta k'i bolo ɲini o la o de la an ye kuma tɛgɛ la n'o tɛ ni hɔrɔn ma ban jeliya kan tɛ ban ni ala ne wolola jeliya rɔ n'a kɛra balontan de ne se bilu ka bɔ turamaga ma aliba ka bɔ turamaga ma kana si benbakɛ kɛ fila ma Musa ani Dansuman kɔle Prince ani Musa kɔle Salama ale ni dugu duuru a fɔ k'an wele ma ko Kaɲɔgɔn lɔni n'i sɔrɔ o le kɔnɔ somaya n'i sɔrɔ o le kɔnɔ donsoya n'i sɔrɔ o le kɔnɔ bawo n'an nana kɛ kunun ko lon wɛrɛ n bɛ donso kɔrɔ f'i ye yanni ka to a ka fɔ ko donso tɔgɔ wɛrɛ tɛrɛ fɔla i ma yanni ka to a ka fɔ ko donso tɔgɔ min tɛrɛ fɔla i ma o ye denkɛ fɔlɔ de soma de n'i ye somaya ka i bɔ a wolo a siya kan n'i ye donsoya ka i bɔ a dankun dɔ san nɛnɛ kɔntɔn ni su laturu la man gɛlɛn dɛ
ni dɛ kelen ni fila dɛ o kelen ni ni dɛ fila fila dɛ o fila ni ni dɛ kelen kelen dɛ o fila ni i b'a so naani na a sen naani na jigin o kɔnɔ dɔ kan suru tɛmɛ tɛ nka lɔni de bɛlɛma jɔn a lɔn cɛ min taara lɔn n'a ko ne ma ko n kana ala deli k'ale to balo dɔ saya nɔ minɛ nka ala den ni a b'i di larabi bɛɛ bɛle walila la ɲɛ t'a la ale n'a kun ɲɛna o de mɛ hali sini i bɛ tulu la kaburu la i b'a wa ka mɛ lɔni bali in kɔ saya n'a minɛ ne la ne bolo t'a sɔrɔ tugun ko n kɛ mɔgɔ ɲuman ɲini minnu ye se ko dilan la nanga cɛkun na ko f'i a man jɛ i la a ma suru i la k'i bonya k'i jɛnya n'i ma ko ɲɛ i bɛ salon de bɛ yɔrɔ kaburu senna i bɛ tɔɔrɔ kaburu ye saba le di wulawula ni kaburu ni dinka fugari ni dinka rɔ fugari le tosiri 150 la kun na k'i kiri kari ko morijugu ala bolo i n'a fɔ sunkuruba wale sila tigɛ ko la n'a ma wari sɔrɔ ko mara tɔ ala ma o fugari waa kan de di ko ala n'ale da ɲa ma k'a kɛtɔ ten n'a ma damuni sɔrɔ a b'a mugu bolo fɛn sunya fugari a b'a ju ten k'a bila ka to kun na ne n'aw kɔma dɔ dɔ bɛ a ma ko ɲɛ maa lɔn fɛ ani bi tɛ ne ma sɛgɛn seribaden ni magaraden ɲɛ t'a lalen na jɔnkaladugu dugu kɔnɔ ganga ya bakɔrɔba seko dalɔnna den ni ala dali den tɛ kelen ye ala sɔn ni den min fana ye o ni dafalen den tɛ kelen ye ala sɔn ni bakɔrɔba ye diga a ko jelimuso i ye se kuma la kojugu mɛ lɔni ne tɛ k'i sɔrɔ lɔni dɔ i ye ka wari de di ma i tɛ wari minɛ da bila i ka lɔni dilan lɔni ɲini n'i tɛ n dɛmɛ a barika américain Coca-Cola bidɔni kelen a san kelen na ne de ye jamana 18 yara avion na ka ban o la ka étage dɔ kɛ n fa ni n ba ni n somɔgɔw bɛɛ bila a kɔnɔ wala ɲala la kɛkun kelen bɛ k'an bɛ kabako a bɛ busira wala sɔrɔla Libreville heure 2 million 12 ko n ka n kɔsegin ka na Mali la ne nalen ka na i dɔn koyi mɔgɔ man ca n'i ye mɔgɔ mugu cɛ k'a kɛ mɔgɔ foroko kɔnɔ a tɛ mɔgɔ ya mako dilan bawo n'a fɔra ko kɛ kaba tɛ fali dɔ bɛ yɛrɛ o ɲɛ tɛ la yɛlɛli ma sama kɛ bɔ a tɛ fagala sogo nɔfɛ a fagatɔ a ɲini nɔfɛ mɔni y'an kɛ bɔ n'a de k'i tɛ wala dɔgɔtɔrɔso la fɔnfɔni biri kilo min na mɔgɔ b'i ta kɔ i bɛ so wolo somakɛ dɔ fɔnfɔni simana yan ne nali dɔ bɛ la ne mana ko den yiri dɛ ne tɛ wala den wololen kɔ ka na dɔ bɛ n'i ba talalen ka kɛ bayaro n'a fɔra ko den sɛ y'i den na o bɛ wo nɛrɛ y'i den na o bɛ wo mangoro y'u den na o bɛ wo taramɔ y'i den na o bɛ wo ba jigila den y'a de mɔgɔ tɛ saga jigila den y'a de mɔgɔ tɛ misi jigila den y'a de mɔgɔ tɛ i ye den wolo dɔ galo dɔn ani wulumuso jigini bara dɔn a bɛ den 12 bɔ ka bɔ ale disi ma fɔ a kunkɔrɔ la a bɛɛ sin kɛsɛ nin mɛ a tɛ taa ta labolo la fo ni den sɛbɛnna mɔgɔ sɛbɛnna dɔ nana wuludenni ta ka bɔ i bara n'o tɛ fo ni wari a kun di i b'a la wolo ko den wolo kɛ jugu mɔgɔ wolo le man jugu n'i kɛra kɛ mɔgɔ de n'ale kɛnɛ dɔ kɛ ba sanbɛrɛ na senɔ bɛ 100 bɔ an tɛ wala senɔ kɔ an tɔ mɔgɔ le kɔ n'i ye sangafula ka mɛn ko nin lu tɛ ka da kɔngɔtɔ bɔlen n t'a fɛ kɔngɔtɔ kɛ bɔ yan nka n kɛ Dramani ko f'i ye barika den dara a wololen semana kɛ mɔɔ semana ye a ko somaya tɛ dɛ k'ale ye dabakala kun a barika saɲɔbɔrɔ la sunkaro la ko a di yan a fa masa wuli mɛ hɔrɔnkɛ dɔ barikalen ye Mari Kama ni Mari Ture ani Meri Ture a yilalen Côte d'Ivoire olu le ko ma ko Musa Kuyate kana kɔnɔdɔ fili Madu Sangare y'a jankɔrɔ la bɔ ni saya tɛ dɔn n'a fira bɛ bɛn Ameriki ma a bɔ Afiriki Ameriki n'a bɛ taa Espagne a bɔ Espagne n'a bɛ taa Maroko a bɛ taa Maroko n'a bɛ taa jamana min kan o fɔ an ye dɔrɔn ka passeport dilan ka ban Ala le na ni dan ni farikolo dɛsɛla kɔrɔ olu mɛ a bɛ taa Madu Sangare farikolo dɛsɛla ni kɔrɔ olu mɛ a wale ka passeport n'a bɛɛ lale Mari Ture barika Côte d'Ivoire olu Badugu Mamuru na kuma kelen fɔ a ko Maru ma sa Wasolo ma Maru ma sa jamana mɔgɔw ma sa ala ale Bamuru ma Badugu Mamuru dɛgɛla le tɛ kuru lɔ dɛgɛla o le tɛ kuru lɔ n'o tɛ furu sala ka bɔ mɔgɔ ni muso tɛ kɛ kanu sa ka bɔ i ni ɲɔgɔn tɛ mɛ tin tɛ bana i tɛ o minɛ k'a bɛ n'a den dɔ i b'i ka mɛn k'i don dɔ tɛ n bara dɔ e ma di yan ma de ne dun t'a fɛ ka ɲɛ i ma n y'a fɛ k'i dɔ gwɛli n'i na se kɛla n jigin a kɛra to bayaro n'o tɛ ne wolo ni bi tɛ san 30 san 50 ni kɔ n ye kɛmani le kɔ na kɛ Alhaji Diane Koyita ko f'i ye Jemoriba Hawa den farafinmuso mankan kana se k'ale ɲɔgɔn la a kɔrɔ to a b'a sakɔ den wolomuso yi danni ye Awa Sakɔ kɛ wolomuso yi danni ye den wolola de kɛ jasa n'o tɛ kɛ wolomuso yi ja danni Awa la Diane Koyita Jemoriba den Arafan den Seydou Koyita kɔrɔkɛ Mamadou Koyita kɔrɔkɛ
ne na ale ye dɔrɔn n'a sɛgɛ banni pewu anan so Dubai b'e la kan so France b'e la kan so Makan b'e la n ko an bolo la ale kaba kan ka ban san o san a bɛ mobili kelen san ka di a ko borikɛ lɔni ne yɛrɛ gɛ cɛ nali dɔ gɛ la ni na se ka dimi mɔnɔ ba ɲɛ kɔnɔntɔn kɛmɛ kɔrɔ la i bɛra bolo ye min na lɔmi o ka dimi sanu tɛ somaya de o de ta de n'o tɛ ni sanu tun kɛra de o de tun kɛra de ne ma sanu y'a rɔ ma wari y'a rɔ mɛ ne n'o si mɔnsi kɔnɔntɔn kɛ kɛ bɛ bɔ a kɛnɛ kan sɔgɔma an b'a sugu kɛ ka tɛmɛ subaga ye minɛli tɛ dɛ kɔrɔfɛ la bolokofɛnw balolen tɛ tɔmɔ la bolokoden ɲinti n'i y'a nɔrɔ tu dɔ sɔgɔma a bɛ furu kɔni waden olu ye sugoloma jumɛn ye tiɲɛra tɔmɔla fa ma karamɔgɔkɛ olu ye banafura mamari ye banafura la semana fajara le tɛ semana ya furakɛli jinam ta tɛ seba mɔzɔn tɛ tigili an bɛ kɛɲɛma kɛlɛ dusumangoya k'a de n'o tɛ dɔ kɛnɛ tun bɛ dɔ b'a kɔnforo bɔ cɛ n'ale kana i dɔ ko i fa n'i ba la ka ban kini deli ni bi tɛ tarawele kamalen minnu balolen ne toro de la fɛn fila la dabakala ni misi ubiyɛn saga ubiyɛn ba ba maninka kɛ i sen minɛ misi b'o jɛ i b'a lɔ gɔni dɔ n'i tɛgɛ dɛ dabakala jɛ faden ninnu b'i ma yɛrɛ baara le ka fisa baarabaliya de mɔgɔ tɛ muso kɔnɔ kɔɲɔmuso bagabaga kan kɛ k'i sɔn dɔ ko san san ye sulu nafa la ɲɔ la a bɛ si kɔngɔ la lɔ mɛ a bɔ a bara a tɛgɛ nɔ n b'i den ta n'i ma ta kɛ wɛrɛ b'a ta sarababila ne ye ne sugu i b'ale ni ban kalabantiya ma ya k'i ban maɲumako ma kɛ sɛgɛ k'i fa ye kɛ tɔɔrɔ k'i fa ye ko dɔgɔsa e ko fɔra ne ma ko fɔ an bɛ ma ɲininka parce que mɔgɔ tɛ libara di ala ma k'a tɛ libɔ jɔn di ma mɛ ɲɔ kɔrɔda ɲaɲa ma a dɛmɛ kɔngɔ bɛ na kana to kɔngɔ kɛ don i bara sinon kunu tiɲɛla ni somaya ni yiribɔ tɛrɛ mɔgɔ la sigila le mais i bɛ sigi a kɔ ma a bɛ kɛ kan ka ko dɔ dilan n'o tɛ ale de tɛrɛ mɔgɔ la sigila bam somaya le sera mɔgɔ ma lu ma mɔgɔ tɛ sera somaya ma kana k'i fo n ma bɔ manden kun fɛ ten ka na mɔgɔ i balolen ye n ta kɛ ye Traoré balolen ye o ye n'o sɔn tura la san hali samaya dɔ n'a na tura fila ko n ka n sen bɔ sɛnɛ dɔ ba ne ye siana sɛnɛ ɲɛ a la de mɛ jatigi kɔngɔ le na ale ma min samuru y'a kɛlɛ tiɲɛ ni nangarakɛ k'e kɛ musa kuyate nali dɔ bɛ k'i tɔgɔ fara kɛ ma n'i tɔgɔ kan minnu bangelen n'a ye ta ye ni ba su kɛ tia ni ɲɛnama de Ibrahim Jaro b'a sigilen luma k'a se gwɛlɛ a se wulile a ni denso bɛ t'a bolo a se fɛnɛ ni fasa le kan n'o tɛ kɛrɛba min diya o se gwɛlɛ ni yɛlɛ ko kɔɔri mugu o fɛnɛ ni kɛn de kan ni mi diya kɛn tɛ la i fari la ni kɛn nana na i t'o fɔ ni ko nin tɛ baasi de ko kɛ semana bɛɛ fo kɛ n'ale muso n'ale soma den n'a ba donso den n'a ba ko k'a bɛɛ fo n'o faamu k'ale sɛwale a kɔntane n'i yɛrɛ mɔgɔ y'i wele n'a ye nari lamɛn i bɛ sɛwa k'ale fa yan k'a na ci bila ma nala lamɛn o yɔrɔ la o kuma nin tana janya mu Dawura k'a bɛ fɛn dɔ f'i ye o ti karo nata k'a y'i sɔn Jakarta kura kelen moto min ye bolila ka mɔgɔ i bɛra ma fɛ k'a kɛ sanaba bala jansan n'a de k'i da ka sinɔgɔ ko mɔgɔ y'i kɔ yan sanaba bala k'ale de siran ni yiriw la dɔw k'a bɛ ba tan bili k'an kɔni mara kɔnɔ bi ko dɛmɛ kabako k'a bɛ ba duuru di ne ma jigiyabilenw k'a bɛ ba fila d'u ma kameramaniw k'a sɔn ba kelen alimantɛriw ba kelen
Buguni namara ko ale terke edi ale ne tay ko fe kuma de do bra namara ka to ikono la sima la dia la no de ti burgi boy Dazo. ka be flip maro ka dai ka be karo sabadine ma karo saba karo sefa wa duru ene ka na somore ko berga nimbe ta no ma mo mi famine ka soro ila bibo trabre ko berga adi aleni La libertad. Gemna. Oyali. ay exhibition bada bla Oyaro. Che. wasuru sefa wa Ni dem fitini wuli ya babulu kana mina de atiko ju kala. Ya ne bila te katara tewa oyaro. Sitri. kate ko ngala Neno lo ne tuwa ya fina. Na fara ko jara ya kwete ma sofa ka glofo. Wala lo ne kamana baba. Ne kamana ko le ma kimba ne ngoma. Ma kafe karamani. Oyaro. Kata episode ya kata play ya kamani. Jara ya kwete bisa ka glofo ka. Nan ko fiye bide. Nyari ya famani. Amadou Mole. Nango Tarida. Tora Tarida. Kajere Barikalia. Kamrega Borla. Sema Jifrula. Nare ne Tonita. Kamba Mwakola. Fayamade Sema Banjiri. Sidan Jamande. Musa. Ma Barikala Jila. Fay dungle jige bana bana ne. Bayaru. Ntani ndiale nye mapale na mapole nai. Me kana nyakala na ko shoferi do ne. Seringo ba bina kele na Yesu. Iniso. Me kuma ndaya. Tangeli be bolola gadima. Ile ba. Baya. Farsi trafe sabadia. Kamene kadijoma. Bana trafe saba. Kameboka. Oyo kiansoy. Mwamine. Sali. Ami. Baneli baya. Baya bade ko ku jansa kamene kadi dauda sibema baro ki jansa de ni ma be tin ku jansa nyango de ma hali muso ten ke be pake baro be da flama tuli ani tuli tara kele tuli tara e sebaya soma dem zo ga shar ko ba mi bla ya suina abarika voilà baba ah bon
Kamlaki bagula ya bawa ya ngari ya. Fulu bude ta fulu bude wana fulu kuma de wana. Mzogoro je ndra ya ba ko ya ni to ma. Baba le. Mana jiru ta bana le wadu ka do ala ya ko dule. Baba le. Jamana wani ta bana le wadu kamana ga ya baba wale. Jamana do ma me malakande. Abo ba yo mo ko bra ro ya na do. Dengan lagi bola ini tu faham tu bola ini wadi. Saya semua ni zaman ini mereka punya apa dulu. Tapi dulu. Mana zaman awal itu aku nak masuk kamar dan itu boleh boleh yang sini. Ibu nama meja ibu raja orang. Meja pulau boleh nak boleh salah kabel dia ni apa dia kan ada. Apalah yang mana itu lagi. Sini Jamani lagi bola ini wadi mana orang tu wadi. Jamani. Nani budi ini dalam balap awam bola ni. Jangan main dengan dalam balap. Bola ini saja sudah boleh. Boleh. Jadi aku ni sebab mana tu tak guna pilih ini. Belum mau dah ini sudah. Apa yang ada jadi orang boleh awak. Sama dengan mana kita lagi bermata apa belum tentu lagi mana. Semua dah ada semua nak mudi beratu. Lagi pula ini wajib. Dodo kono dong bali boga ira. Kama mali go dong bali boga. Bala musani duma ma, oni duma kuila ya. Lagi bola ini wadi. Balamzali duma kuli duma bilang bilang. Apa nama? Jalan boleh belajar yang mana mana.
Saya fɛ k'an mako sa baba n'o tɛ kuma dɔ fɛnɛ kɔnɔ ka f'i ye. Ba Ala na wɔɔrɔ le da saba salen saba balolen. Ala n'o furu dan kɛ bonya dan n'i ma bonya ta ka furu ɲɔgɔn sagara i t'a den sɔrɔ mais bi bonya salen furu le n'i la. Ala na teriya dan ka gundu de dan ni ni teri bɛ dɛfulaya i sera de ka i kali ɲɔgɔn ye ka i gundu kɛ to ɲɔgɔn ye kɔnɔ. O tɛ teriya de fɔlɔ k'an a gundu turulen k'an ko a karisa ɲininka mais bi gundu salen teriya de la tɔ kɛlen tɛ ni den bi ɲɔgɔn na ye. Sin kuma digilen mais sinji tɛ bɔn na. Denba si t'a fɛ den kɛ ɲɔgɔn bila mais cɛ den ka ca ni muso den ye. Wa cɛ kelen den ya ka surun muso kelen den ya de. Ala n'o badenya de dan ka hinɛ dan. Ne na lo badenya ni hinɛ de sɔrɔlen i balima tɛ yan. N'o ye bayaro. Ba kɔrɔma ɲɔgɔn de bɛ di ye. I muɲu k'i sabari k'i hakili sigi k'a dɔn ko gebaga i bolo. N'an na lo badenya sɔrɔ yan an sewalen bɛ kulu. I fo badenya la. San yɛlɛma ni e yɛrɛ y'a bonda la bayaro ko tɛ. Maa na k'i ɲininka la san yɛlɛmatɔ mun kan. San yɛlɛmatɔ de. Ba kana woro ten ten. Hali bɛrɛ kɛ Ala de woro ten don a kun fila kan. Kana ji bɔn ten fo k'a sɔrɔ mɔgɔ min salen ji bɔn bɛ su min na n'o tɛlen ni kana kɛ. Basi ye suya wele de ni min kɔnɔ n'o ma ko dilan ye min kɛnɛma n'o tɛ se a dali ye fo a ka sɔrɔ i kelen de. Dɔɔni n'o dugu de tɔgɔ ko dɔɔni ni Ala y'a d'i ma i ka nin majigi da la dɛ an n'a nin san tɛ bonya nin bonya n'o tɛ ni tun yara la an tun b'a fɔ ko bayaro mɔgɔ de mɛ k'a kɔrɔkɛ tɛ foyi ye. I tɛ kɔrɔya kelen k'an ye san fini. Nka ale wasa kelen don o ma. Sinon sunu dɔ hali ni kɔni ma fɔ e kun e de t'a ale. Ko dɔ la moto tile bele min mara ye. Bayaro Bobanamu. Musa Kuyate. Ko k'an fo k'an waleɲuman lɔn. Ka semana cɛ n'a muso fo. Ka fa n'a ba fo. Ko kɛ jama bɛɛ fo. Ko Musa Kuyate. Ko bɛɛ tɛ ko bɛɛ. N'amɛn. Yanni ka sanababala satɛ ne n'a ye o ye tiɲɛ de. N'o mɛn. K'an ye sanababala si ale kan. K'an y'a fa ye n'a kɔrɔ ye n'a koya si a kan. N'o mɛn. Ne ni Sumana ne ni Bayaro ye vocal kɛ o kɛra. O ye tiɲɛ. O kɛlen a n'o fɔ o kɛra. A tun b'a fɔ ko Musa Kuyate ko na Maro mais a ko le ko k'a kɔrɔkɛ makɔnɔ ko n'o nana k'a bɛ ko dɔ lawuli a k'an ka n'o kɛ. K'a n'a lawuli ko Dawuda k'an ka kɛ. Dawuda k'a bi sɔn 50 dɔ sisan so ko tile yɛlɛ. K'a bɛ ba 4 di ne ma sisan. Namara fama k'a bɛ ba 1 di ma. Umaru bɛ Sise k'a bɛ ba 1 di ma k'i taamala faw kɔ ka taama an kɔ n'o tɛ an tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ganalen n'an taara jinɛso la ka ban bala le tara fɔ la ko ko jinɛso bannen sa k'a tɔ to le Sanababala ko ma o bɛ ne kɛ y'a da bɛ fi jama la. Alimantɛriw k'o kɛ ba 1 d'a ma. Ala sago donso den n'a ba sago. Ka fa n'a ba n'a kɔrɔ n'a dɔgɔw jansa ka semana jansa ka Sanababala su jansa ka jɛnmuso jansa jansago.
dasi panani buku saya kali kamera dia belum mulai mah. Ayo mau kemana? Alpha Joe Kuna, so much as a year of Paleno, let us go near a band of just sort of figure you would see Kaburi in Kadi. Either saying one of a friend of when you want the friend only Jim putting the Ole Battle, Jiba, when making the lion, the Sabbath boy, I was making a lavana. If we are a coffee of Fanani, I don't know the fear by a rope. Come on, please, I'm going to react to the river. Good, I didn't want them. Angana tabi kandrong ke kuning doni fi jadi sini sokomalate ganya bagi kono ya kile ganya ba kono ne bolo ko ngo sini ne wakto mata kali Babu